fe n'o ye République Centrafrique ye kalata ɲɛbila baaraw bɛ senna olu fe yen min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye fanga ŋwaradabaw ye olu ko ko Dologele kɔni k'olu tɛna na u bolo ɲɛsin o ma dɛ sabula waati min na olu ka fangata labɛnw bɛ senna ŋwaradabaw tun bɛ ka ŋwarada tuma min o y'a sɔrɔ min ye Anise Georges Dologele ale tun bɛ i kantigɛ da fɔ maa si ye fala ye nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ min ye Centrafrique ye sama-sama caman bɛ ale kɔnɔ k'a kɛ u taabolo ko an'u ka kow ye nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fana ko Irisilakaw ye baara caman kɛ u fɛ yen basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min min ye Anise Georges Dologele premier ministre ya a y'o kɛ parti politique min bɛ yen n'o ye IRCA ye o ɲɛmaa don nin waati laban in na sa yaasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye fala ye a ko k'a jɛra Faransi ka sɛbɛn kɔ han Faransi ka nationalité k'a jɛr'o kɔ Dologele maa min don kalata tɛmɛnenw na a ye jamanakuntigi min bɛ yen bi n'o ye Touadéra ye a y'ale sɛgɛn kosɛbɛ fala ye sabula kalata minnu kɛra san 2016 ani san 2020 ale de kɛra filanan ye o la jɛkulu min bɛ yen sa n'o ye fanga ŋwaradabaw ka jɛkulu n'o ye BRDC olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ni Dologele wa ayi k'olu mago foyi tɛ se a ma n'i dun y'a ta k'a jateminɛ fanga ŋwaradaba kati gɛlɛn kana gɛlɛnw ni belebelebaw olu de bɛ o kɔnɔna na Krépin Momboli Ngumba Martin Zigele Nicolas Changayi fala ye ninnu kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni République Centrafrique ŋwaradalaw la koyi ŋwaradaba minnu don u ye kaso kɛ u ye ɲɛmaayaw kɛ wa nin waati in na sa olu kɔni ko u ka jɛrɛ jɛkulu ayi olu tɛ taa kalata la wa min ye Anise Georges Dologele a tɛ kɛ u ka cɛbɔ fana ye wa u ka maa tɛ u t'a senkɔrɔma don dɔ bi u t'a senkɔrɔma don dɔ sini wa o la sa nana ye k'a fɔ min ye nin min kelen filɛ nin ye a bɛna na gɛlɛya don Dologele ka cɛbɔya la dɛ a dun kalata tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a tun ye ɲɛ sɔrɔ min ye Touadéra ye maa caman yɛrɛ bolo sa ale de bɛ se k'a dasi bi nka fanga ŋwaradaba belebele ninnu bannen a la k'o bɛ sɔn ka ko gɛlɛya a bolo kosɛbɛ a yɛrɛ ma taa bila dagirinda la koyi a ye wulikajɔw boloda ka cɛsiriw sigi sen kan ka ɲɛfɔliw kɛ a ye baaraba minnu kɛ ka kɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye jamanakuntigi kalata in kɔni ye a ko o don o tɛ o ale bɛ labɛn kɛ wa a ka cɛbɔw bɛna na ye bi na sa min ye fanga ŋwaradabaw ye u bɛɛ lajɛlen kun kan ka to nin maa kofɔlen fala ye a ka se ka kɛ sababu ɲuman ye nka min ye olu bannen min filɛ la nin ye o ye para ɲɛ belebeleba de di jamanakuntigi ma n'o ye Faustin Archange Touadéra ye ale ka se ka kɛ jamanakuntigi ye siɲɛ sabanan nata la k'a sɔrɔ gɛlɛma ye a la cogoya si la sabula a kelen kɔ a dalen a yɛrɛ kɔ a la ye cɛbɔ dan tɛ yɛrɛbɔ ye fanga ŋwaradaba belebeleba 4 bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ bana nin cɛ la n'ale ni o de taara kɔni a bɛ taa fuguri bɔ dabada la ni Ala sɔnna a ma Nigériyakaw fɛ yen fala ye a ko gɛlɛyara dɛ